Des chants, des pas de danse traditionnels au rythme des tam-tams et des flûtes. C'est le début des festivités. Ces jeunes garçons braveront le froid et le sommeil pour se présenter à l'ablation. Chez les peuples Bambara et Soniké du village de Bassala, à 30 km de la commune de Djidjeni, la circoncision est une étape obligatoire pour passer à l'âge adulte. On fait Bassala. Bologoli yɛrɛ ye ka denmisɛnnin minnu bɛ yen n'u si sera cɛya ye ka u don cɛya gundo la parce que i mana kɔrɔbaya cogo o cogo n'i ma sigi nɛgɛkɔrɔ i tɛna don cɛya gundo la anw kɔni fɛ bologoli kɔni ye cɛya daminɛ ye. Fɔlɔ n'i ma se san 15 nɛgɛ tɛ da i kan nka sisan o bɔra la. San 15 san 16 san 20. Vêtu en robe, chaîne au cou ou encore écharpe sur l'épaule. Chez les Soniké, l'accoutrement des jeunes garçons avant le jour J est tout aussi important. Ma sœur me fait un go et de me sani et muso y folo. C'est né et muso y folo. Ne quoi ne na chayata. Ani muso masuru dala. No borala c'est masuru dala. U boto ama fuye akunya muso y folo. Nga sasa akara cɛw ye a don dɔ ye cɛyɔrɔ nin ye maa bɛ musoya ko minnu kɛ aw tɛw kɛ bilen dɛ a ka baara ye cɛw ka baaraw ye sa cɛw ka fɔtaw ye a ka fɔtaw ye a kɔni se mara musow ka kow rɔ sa. An y'a masiri ninnu ye kabi lawale la mabakɔrɔw la n'i y'a y'u nɔrɔla la ka se sisan mɔ a taabolo de ka ɲi o tuma an fana waati dɔ la an sala y'a ŋumɛ la nka sisan an fana sagira an ko an k'a ɲɛ jira denmisɛnninw na ko taabolo kɔrɔw bɛ kunu o de la an sagira a kan sisan. Le jour s'est enfin levé pour faire disparaître la nuit. C'est le moment tant attendu, celui où le jeune garçon, conduit par les siens, enveloppé que de drap, fera tout seul face à la lame du couteau qui emportera son prépuce. Ni cɛfarin dɔ mɔna ka n'o sigi bolokoden bɛɛ bɛ n'i sigi bɛɛ b'a dun. N'u ye dumuni kɛ ka wuli an bɛ sɔrɔ k'a fɔ maa o maa n'i nakun ye bolokoli ye bilakoro koliji bɔra dɛ koliji filɛ o fana kun tɛ dɔwɛrɛ ye kɔrɔkɛ den jɔakɛ den bɛɛ ni den donc fura min bɛ min bolo e bɛ n'o kɛ ji rɔ n'u kora ka ban fini tɛ don o la bilen an bɛ birifini meleke o la o b'a sɔrɔ numu taara ji rɔ. N'an ye birifini meleke u la bɛɛ bɛnkɛ bɛ yen min na an bɛ marifaw ta an bɛ da u nɔ kan maa kɔni tɛ o maa hakɛ dɔ fiyewu n'a sera jɛrɔ bilakoro kelen o kelen ni numu ye sira labila k'a fɔ a ye na n'u ye kelen o kelen n'o sigira o mugu bɛ ci. Un coup de canon en guise de victoire pour le jeune homme qui vient désormais de passer à une grande étape de sa vie. À présent, il fait partie des hommes. Comme disait Alain Foucault, nul n'a le droit d'effacer une page de l'histoire d'un peuple, car un peuple sans histoire est comme un monde sans âme.